An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni lasotuma bi alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ natara san kalo 10 na octobre kalo do bi o tile 21 ka bɛ 2021 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ n'o ye mawuludu kalo ye an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a kan ale bangena kalo min kɔnɔ na an balana k'a fɔ bi o tile 14 ye jate la san kalo sabanan do hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunu sufɛ wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ min kɛ ne ka don bɛlɛkɔkaw fɛ yen o ko senfɛ ko maa kelen ni tora la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi min ye maliden maa 110 ye olu bɔra jamana kɔ ka gɛlɛya sababu ka don an ka jamana kɔnɔ na olu kunbɛra o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la min ye ka dɔn ka fɔ lakanabaliya ye bi min ye Moti marabolo ye yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye jɛnɛ kɛrɛfɛ Maribugu a kuma cayalen bɛ kununko tuɲɔna kɛra ye o kɔni kɛra maa dɔw ni tora maa dɔw jɔngina kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi min ye ka dɔn ka fɔ ɲɔnɔ marabolo ye lakanabaliya min bɛ senna bi o ko kɛra sababu ye farabukaw fɛ olu ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ balo la o ko kɛra cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ bi kalata min n'i y'a sɔrɔ n'a kuma bɛ senna yalima o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ kunu sufɛ ne ka dugujɛ kunu na wulikajɔ kɛbaw ye doni min kɛ bɛlɛkɔkaw fɛ yen kunnafoniw na i ka dɔn k'a fɔ k'u tun wililen bɛ ni k'u kunda gendarmerie de kan a kɔni kɛra muguci ɲɔgɔnna ye o muguci min n'i y'a sɔrɔ n'u y'o ta ka ɲɛsin mara in ma k'e k'a dɔn ko maa kelen de n'i tora la kunnafoni na o maa kelen k'o ye civil ye ni min kɛra tigidalama caman ka fɔ la bi ko nin ye jasira baara de kɔni daminɛlen ka ɲɛsin bɛlɛkaw mara ma ko ŋunuŋunukanw tun bɛ yan mɛnna ka tila ka na nin yɛrɛ kɛ k'a ye kɛra so ka maa caman kɔni bɔ i ja ka kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ min ye lakana basigi lafiya ye yarabi ala ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an balada k'a fɔ lakanabaliya sababu ye farabugu tun minɛnen bɛ kabini sangajan sigafɔ minnu kun kɛra o sigafɔ kɔfɛ farabugu kɛla ka datugu kokura min ye wulikajɔ ye minisma ka sanakunu dɔ k'o taara ni balo ye tɔni 20 fɔ cogo la o tɔni 20 min n'i y'a sɔrɔ n'a taara ka taa kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin farabugukaw ma maa caman ka fɔ la k'i ka dɔn faso ɲumanw bɛ nin wulikajɔ min na bi k'a bɛ kɛ so ye ka kɔngɔ kɛlɛ yɔrɔ caman na nka dɔw ka fɔ la nin wulikajɔ minnu bɛ sen na bi yalima i ka dɔn ka fɔ u tɛ lakana sabati jamana kɔnɔ na siɲɛ kelen o ma fisa ni nin de ye wa maa caman ka fɔ la sigidaw kɔnɔ na bi anw modèle de bɛ fɛn min na o ye ka sɛnɛ de kɛ ka tila k'an yɛrɛ balo na ka maa wɛrɛ balo na n'a fɔra k'o ti kɛ dɛmɛ kɔni k'a ka dɔgɔ yɛrɛ de u bɛ fɛn min fɔ fɛɛrɛ balalen ka tigɛ kurumarina lamini bi basigi ka se ka cogo n'o kɛra an tɛ dɛmɛ foyi ɲini maa si fɛ baloko la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka n ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye maliden maa 110 olu ye maliden minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tigilen tun bɛ jamana ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na Algérie jamana kɔnɔ na u tun bɛ wulikajɔ la u bɛ se ka diɲɛfɛta sɔrɔ walima ka se ka u to yen nɔ ka se ka fɛɛrɛ balalen tigɛ cogo min na basigi de ka se k'u ka faso ni ka bɔ nɔgɔla Itali kunba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya y'u sɔrɔ u kɔni y'a ɲini u ma na wajibila dɛ jamana ɲɛmaaw fɛ olu ye dɛmɛɲɔgɔnya kɛ u nana u taara bɛn an ka minisiri min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin maliden minnu bɛ jamana kɔkan na u ye foli ta ka ɲɛsin jamana ma k'a fɔ hali bi u bɛ fɛn min fɔ jamana ka hakili t'u la gɛlɛya min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɔra n'u ye jamana kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ kɛla ka taa fara gɛlɛya kan fɛɛrɛ balalen kan ka kɛ olu ka segin ko de y'u segi kunba u bɛ fɛn min fɔ jamana kɔni kɔnɔ n'ala sɔnna jamana kana ɲini u kɔ minisiri yɛrɛ k'a fɔ n'ala sɔnna u bɛna fɛɛrɛ balalen tigɛ basigi ni lafiya bɛ se k'u sɔrɔ cogo min na jamana in kɔnɔ ko ni ala sɔnna u bɛn'o baara sigi sen kan an bɛ dugawu k'a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balana k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye B3 ye an balana k'a fɔ o jeunesse n'i y'a sɔrɔ o sifinnakaw olu ka ɲɛma n'a bɛ wele ko vie ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ dozolakaw ka bolo kan min ye ka dɔn k'a fɔ kunna siniko ye n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ tarata don o kumaw kun cayara kosɛbɛ nka nin waati na kɔni k'a kanabila la an y'a yɛrɛ ɲininka a y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ don k'ale kun minɛ na ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔw ni ɲininkali dɔw tun bɛ yen ale taara de ka taa jaabili kɛ o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a seginna ka n'a fɛ yen an bɛ don min ko bi ko foyi t'a la an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn mara ninnu bɛɛ lajɛlen basigilen o se bɛ ala ye ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye maribukaw fɛ yen kuma ka ca a bilala walima a ma bila e ka dɔn maa caman bɛ yen olu bɛ kuma caman fɔ a ko kɔnɔ na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma kununko yɛrɛ gɛlɛya kɔni kɛra k'a kɛra so ye donso min bɛ yen n'o jɔgɛna a bɛ se maa 50 bɔ ɲɔgɔn ma o dɔw yɛrɛ bɛ furakɛli yɔrɔ la wa dɔw fatura e ka dɔn hakɛ yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma
mi ka do ka fu dozo doye kene kay o Yakuba Keita de ni wati na le bambulo ne ka banye fo e jone ka bomini Yakuba Keita ka bo Maribugu Yakuba Keita Maribugu ni wati laban nun kona na manga chalembe ko kunu ko wuli kejo keba o wuli kejo taka nyesi Maribugu mara dugu do ma kwa kera gele abai ako kera tugudi kunu anga dozo nu na ko bina an feya kana faranga ga dugu ladina dengan galo tara shira dunye akala muci dango ni kana muwera la ni erfla ni mambo jogi na do fana ni turala anga fanza ni turala ni mo jugu ni fana fanza chama ni fana turala aye kuna fone sura kaga mado turuna ko senfe o yekewa mo do turuna ami kunu amugo yala ko sisa mu folo jogi ba to ko ni ulu ko chama na utara jene do tara keware me mun mon tunna ni ko ni na mu folo mami ni tora ko buluka obise ma jeli nyono ma ni ma jongni hage bon ni turala ni sege hega fo ko la basigi jama ma fara nyonga ka la do ngo sobe mamun non jegna mu tara ko mi se ma bidru hega no ere ibe Maribugu dafa dugu do la wal ma ibe Maribugu kono de ibe Maribugu dafa dugu la de Maribugu yere ko na kwa sa ina kuna funu dungu charla ka foko gele ate Maribugu ko Maribugu la fiya lendo Maribugu ko angon ma la fiya donde alu kuno angon muguci o dale mi ngafana muguci angon ma la fiya donde angon bi anti bo kata yoroshi akalo sabada fala sisa anti bo kata sugula anti dasa ko fu ko nji dongon kana fenti bo ankanya ni kale awla kunu aw ma wole blaka nyasi jamana la kana ba umawa kunu dara dan lele yira anyu yele fodan dese unna na yira unna na kana munumunu ka segi ko jama kermendo ko barat segi ka sisa mu segi la utara o ko fa amu ko la wara na ne folo Maribugu kuma ka ca kusube do be bokulu yere Maribugu ka ko foite Maribugu aw ko gelabe Maribugu kalo fla o kuma winyo ye chogodi man ba ko gelabe Maribugu o oti wonti Maribugu ya iba so kana fasoti Maribugu yere no te mo be Maribugu ya sembe Maribugu oti kono dine nyadinu kalo saba mo mi tibo dafa eti sujo e na seneke volonté fait e ko mo ko kana sa sunti dugu do mugu kila ni mo mi ta fo ko fento ti ga mo dugula ba do ti ko ni o mi di bare o sana o ti dugu de do be ka fo Maribugu ko ale la sana boare ko kuma mun bala ka fo ko foite Maribugu bi ako ko ale dozo ba de ko ako Maribugu la fialendu on la sine boare mo gon ayi balon diga agara ti balon na bre dozo ko diga dinno mo wara ma to way burama na yo fa ma kien fo ale yere amba kala sabla ti shi aka su alisi garadila on si bi shi anga su ala balon tangal su fende ban sura kene kan dozo ba den ko dugu la fialeno ako ko dugu ma la fia kuma abete dugu kelen ngono wa ambe dugu kelen ambe gardinya kelen na su ko ni ayo fo ko dugu la fieno balon man la kelen tede hala fara balon ngana ni balon me shegana ni balon tikela shega kamu yoro la mo hadirman da kan somi ka don kenan yoro la fiali ni ko min fo mali la kana bonye ni bo lugu jo chugo mi de mesoro chugo kan de no te on ande sina ambaloran ka fo ni tuye Yakuba Keita ka ba Maribugu aya fo choko mina e ka do be femi fo anya nyingalu bela gileta ko kura ka soro dozo nyama ibroma dia fura choko mina nga mimbe na mogo bola bi afurata na furata tede ala ka basigi sabati kerane na mara inkona na bi ka saka maukana bla o ya kele kumbadi ala ka keti na mburai ka boy ka do ka fo jene marabulo kona na kangunda mi tenengu marabulo yi ali yere ba mulo ni wati na naga ka ko gele babe ulula gele mimbe na ko ngeme datuguli yere de ka mbarko siguka ali bo nyefonye angalame ni to ali kenta ka bo sen daga ali kenta dogo franye temene ya soro gele baba ko marakona na a gele bilama abi chogodi harsa gele ngone aba nona tema bola de parce que mo wonno halsa u bandala yoronna ali mo tisika boka ta yoroshi onye tana ka mo ye aduka ta yoro danganda ko ti antika ta danganda ko magatsika kula hal du ko na fana ilika tamani ya kisibe soyi ni mo mo ko no sigide tanga wati tem gele yara katna dangal sa wodi balku yere de balku yere de joroba on na sawno ko ni antaka jambe andi ala ka bilala andi famo ka bilala o ga la je ko kuji jaw ku tiliya am sika bubulu la cikuna jamana bisika lafiya ba siki bisika na cikuna man ni ala ka je balku ngoni sika fu tara balu de bana balku ni bana de su kelen temena sila temena no sugu ni min bara semin kon na ni min so ta wuri de balu la kana do sugu ma do balku ni banindo ikan tawi sinima ko ni so la yere dal alhamdulillah ambala tan no chamon ban no le anjorna ko la wallahi ni wuli ga den kele ni sante aw ma de mesoro folo wa amma ma shiye folo amma de me fu ko shiye folo amba digia ka fo felo de kenga andi matanye folo de dum de ke edi jimi ko ni do no jora ka ban do fangati o yere de jora ba na sango bibina ambala na ka fo ni tu ali kenta ye u ya foto na ba yini bi jamana nyamo fu ka fere ba letige baloko o ka jugo ko sebe dununga wonda mankan o balakan o ko ngota club ko ngala kana ka tibani bele ka o ka fere tige juna
ka se ka taa balo di tende daga maaw ma u filɛ min ye ka dɔ ka fɔ tɛnɛngu yɛrɛ kɛrɛfɛ kilo 10 bonyango kɛdɛmɛya ta ka ɲɛ suma ala k'o hakila min bɛ sen kan ala k'o bila sɔrɔba minɛ kɔnɔ joona n'an bɔra ye gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ n'a daba kuma la wulikɛdaw bɛ sen na bi ɲɔgɔn jalakiw bɛ ani bi gɛlɛya jumɛn de bɛ gɛlɛya yɛrɛ nana cogo jumɛn de la Masina marabolo kɔnɔ na min ye Madu Tangara ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madu Tangara ne bɛ bɔ Mbɛla Folomana commune na a bɛ Masina de fɛ région ye Segu ye commune ye Folomana ye. Madu Tangara bi wulikɛda minnu bɛ mara ninnu kɔnɔ la bi wulikɛda ninnu yɛrɛ mun de nana ni nin gɛlɛyaba ninnu ye mara kɔnɔ la. O ye projet de ye kɛlɛ in yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ daminɛna anw yɛrɛ fɛ Masina kɔnɔna yan u nana n'a ye k'a fɔ u tɛ fantanw nɔfɛ u bɛ faamaw de kɔ faamaw bɛɛ jɛna ka bɔ cercle ni région na wagati min u y'u ɲɛsin anw fantanw yɛrɛ ma ka mugu cɛna an ka forow kɔnɔ donc anw yɛrɛ marifa ta kɛ an yɛrɛ lakana i bɛ fanga wele fanga tɛna lajɛ donc anw ka yɛrɛ lakana kun y'o ye mɔgɔ minnu b'ara k'a fɔ bi k'a fɔ dozow bɛ bin mɔgɔw kan dozow bɛ taa mɔgɔw minɛ o tigiw ni kungokɔnɔmɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ o n'i y'a mɛn k'a fɔ i bɛ kungokɔnɔmaa kɛlɛ bɛɛ de bɛ kan k'a lakana dugu kɔnɔ parce que u ka ɲɛsigi ye dugukɔnɔmɔgɔw de ye sinon maa dɔ tɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛna mɔgɔ dɔ kɛlɛ mɔgɔ dɔ ka dugura k'a sɔrɔ e t'o dugura mɔgɔ kɔnɔ ko dɔn dɔw de b'u nɔfɛ dugu kɔnɔ min b'u dɛmɛ donc yanni i ka taa kungokɔnɔmaa kɛlɛ min bɛ so i b'o de kɛlɛ fɔlɔ anw yɛrɛ taara kɛlɛ la paran n'an wulila ko an bɛ taa juguw nɔfɛ kungo kɔnɔna na muso dɔ tun bɛ paran yɛrɛ dugu kɔnɔ bosomuso de don a bɛ juguw wele dozow taara ta dozow taara ta u bɛ t'u da ɲɛ u bɛ mugu ci an na an ka renfort bɔtɔ Masina Basiri Kamara kun ye a ɲɛmɔgɔ y'a don u taara u denw ye moto 5 mɔgɔ 10 u y'u da u ɲɛ ka mugu ci u la o don sirakɔrɔkaden dɔ tun b'a o tora an yɛrɛ wulila an bɛ ninnu nɔfɛ wagati min u bɔli la jɔn ne kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ko dozow kɛ renfort bɛɛ kan ka na min bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ min bɔra k'a fɔ ɲɔnɔmara k'a fɔ ko dozow u taara ka taa dugutigi ni alimami minɛ quoi ale dama tɛ ɲɔnɔ marara o k'u ka dugu fana dama tɛ ɲɔnɔ marara munna jugu bɛ na k'a fɔ ko aw ka dugu fɛ bɛnkan na aw bɛ jɛn n'o cogo di ko sabu k'u b'a ka malo jeni minnu dama ka dugu malo jeni u ye dugu fan bɛɛ lajɛlen malo jeni minnu wulila olu ma jɛn n'u kɛ bɛnkan ye donc nin ko tɛ silamɛya ko ye diinɛ ko tɛ dɔw de b'u fɛ kɛlɛ in ju yɛrɛ bɛ Bamakɔ in faamaw b'o kalama nin kɛlɛ in foyi ti kɛlɛ in ban fo an bɛ sa parce que ni ɲɔnɔnkow yɛrɛ y'u jɔ an bɛ sa kɛlɛ bɛ ban donc k'an sigi k'a fɔ ko an bɛ sigi fɔ kɛ fɔ ti maa ninnu ɲɛ ni sigi fɔ tun b'a ban fɔlɔ an ye bɛnkan ta ka bɛnkan siɲɛ a bɛ siɲɛ 3 bɔ o bɛɛ olu de bɛ kɛlɛ wuli ni maa min bɛ nin ma n bɛ sa i fana bɛ diɲɛ n'a ye de ne bɛ sa n'i ma sa a tɛna diɲɛ n'a ye ni sigi fɔ tun b'a ban fɔlɔ sigi fɔ tun b'a ban an b'a ɲini de an bɛ sa dozo ka ni kɛlɛ in daminɛna dozo kelen na taa bɛ mɔgɔ dɔ kan u tɛ so k'e minɛ ka taa ni ye k'a fɔ ko e tɛ jugu fɛ donc yanni an ka taa kungo kɔnɔ mɔgɔ kɛlɛ e min b'an jɛ wɔrɔ fɔlɔ an bɛ kɛlɛ fo ɲ'an dozo ɲɔgɔn faa ni ɲɔgɔn na o ni e fara ni ɲɔgɔn na ale filɛ k'a fɔ ko jugu y'u k'i misiw cɛ k'u ye dozo wele dozo bana k'u tɛ taa olu ye accord de siɲɛ u n'u cɛ e tɛ kɛ tɔn na munna e ni jugu minnu bɛ tɔn kelen na olu nana e bololafɛn cɛ e bɛ n'i jɔ bi ko ne ka taa e bololafɛn minɛ olu bolo est ce que bɛnkan min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ne b'o dɔn wa ne bɛ jugu fɛ i bɛ minɛ de. an balaran k'a fɔ ni tun ye Mamadu Tangara ye ka bɔ Folomana kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo kɔnɔ na kunnafoni bɛɛ bɛ min nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ kununko n'o tun ye Janvinakaw ta ye kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ y'an wele n'o ye alimami somɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dugutigi somɔgɔw u k'u ka maa 2 minɛ u y'an wele k'a fɔ an ye ko ɲɛ dɔ sɔrɔla la fɔlɔ o ɲɛ dɔ sɔrɔla la an kɔni ma dɔn ɲɛ min ye an ye wele bila u ma ka se ka ɲininkaliw k'u la yalima mun yɛrɛ de y'a kun ye u y'a fɔ an ɲɛna ko ni ala sɔnna ma n'u tilala k'u b'a tɔ bɛ lepiratigɛ d'a ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a ko ɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ lafiya min n'an bɛ mago b'o la a bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ o kɔnɔna na an ye ɲininkali ta ka ɲɛsin ɲugunkaw yɛrɛ ma olu y'a yirana k'a fɔ tiɲɛ la k'a ko kuma min bɛ ka fɔ k'a f'olu don k'o kuma kɔni tɛ sababa ye olu tɛ sababa ye bi k'o tɛ sababa ye sini k'olu ma taa ka taa maa min na Janfina wa kuma min bɛ ka fɔ k'u sigiɲɔgɔnw de don tiɲɛ don ni gɛlɛya nana u ye baara min kɛ ko Janfinakaw ye baara min kɛ o baara ma kɛ olu fɛ ko ye n'o ye ka wulikajɔ ta ka taa bɛnɲɔgɔnya waleya ta ka ɲɛsin jadi waleya tigilama olu y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛɛ don an kana sɔn n'an sɔnna nin ma k'a kɔlɔlɔ tɛ taa k'an to ye an ka wulikajɔ kɛ n'i ye bɛnkan siɲɛ n'u ye k'o y'i kɛlɛw dɔ ye k'olu y'o de fɔ nka k'a fɔ ko gɛlɛya min kuma bɛ ka fɔ k'olu tɛ an bɛ fɛn min fɔ nin bɛɛ lajɛlen la yarabi ala ka nin bɛɛ lajɛlen bila faamuyali minɛ kɔnɔ k'an bila basigi lafiya la n'o tɛ gɛlɛya donni jamana kɔnɔ o tɛ fɛn ɲuman ye n'a fɔra dugu minnu sigira san caman ka tila k'a ye bi ɲuguɲɔgɔn na bɛ na walima olu bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin gɛlɛya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ye basigibaliya cɛwkolo de y'an ka jamana kɔnɔ ala ka hakili ɲuman ma k'an bila bɛnɲɔgɔn ɲa o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa Masina marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye lotankura dusu daga min bɛ yen kumaw kun cayara kosɛbɛ ani bi labɛn jumɛn de bɛ sen na bi
wulikajɔ minnu bɛ sen na donsoba b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na n'o ye Seni Jara ye an ka lamɛn. Ne ye Seni Jara ye ka bɔ Lotan ne donso ku ɲɛmɔgɔ bɛ Lotan kura ne ye Seni Jara. Kolonŋɔna lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya o donso ka ɲɛmɔgɔ mara in bɛ cogo di bi? Alayi gɛlɛyaba taara an ka nafa yɛrɛ ten sabu da ka poro sabula ka taa bila fo njɛ ala yɔrɔ la manu ŋani bɛ ŋunumununu kɔnɔnaw na maa si tɛ ka parako kɔnɔnaw na o dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ u nana n yɛrɛ ka na n yɛrɛ baganw tiɲɛ ka taa ni u ye a kɛlen kɔnɔ anw ye kunnafoni di fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɛ marabolo fɛn o fɛn kɔni bɛ yen n'o da ka kan ka bin na an kana kɛ kunnafoni da bɛrɛ nka miliki dɔw kuma se ka kaara fɔlɔ anw yɛrɛ kɔni kana kɛ labɛn kɛ sigi sabu denw ko y'a dɔw yɛrɛ ye vogaliw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ko donso bolila k'olu nana ko donso tɛ bɛ taa anw ko alihamudulilayi an bɛ mun kɔni fɔ anw sigilen bɛ u kana lajɛ maa t'a fɔ wulu nɔgɔla ɲi b'i dakɔnɔgɔ la a t'i dakɔnɔ i bolo de k'a lajɛ anw sigilen bɛ k'a yɔrɔ kɔni kɔlɔsi hali bi u bɛ yɔrɔ min na u b'o yɔrɔ kɔni na. Mun yɛrɛ de kan ka kɛ joona joona sanko ka se ka nin ko in dagabɔ maaw da la maaw bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baaraw cogo min na. Hali bi an kɔni ye wele da ɲɛmɔgɔw kɔni ma u k'a lajɛ u k'u lakana maa dɔw bila ka na n'u nana kungo in kɔnɔ u kana don yen nɔ maa minnu bɛ yɔrɔ minnu na a dogo tɛ bɛɛ b'a kalama dunanko tɛ dilanw tɛ koyi an yɛrɛ ko sigida den dɔw baara an y'o dɔn sabu leta dugu kɔnɔ minnu nana yen nɔ kana baganw ta u ye ne dɔn ne y'u dɔn minnu nana yɛrɛ kana baganw ta a maa kelen an b'u dɔn u b'an dɔn o kɔfɛ ne yɛrɛ u baara kɛ telefoniw ci dɔw ma sini an bɛ taa ni jiginna sini kana taa ni jiginna maa mun baara k'o kan an b'o tigi ba dɔn an b'a fa dɔn olu baara k'a kɛ cogo min na hali batigi min ɲɛ k'a bɛna minnu bɛ telefoni ci ani minnu yɛrɛ baganw ta n'an y'u dɔn olu kɔni ko to fɔlɔ kami mankan daminɛna fo kana bila bira an ye sigi an ye bɛn an ye sigi an ye bɛn an y'a mun k'a tan ni sabanan o de tɛmɛna a minnu kɛra m'a fɔ a mɛ fɛn ɲɛ nka a mɛ nafa ɲɛnama ɲɛ n'i ko kɛlɛ kɛ ban anw kɛlɛbaa fila de bɛ se ka kɛlɛ ban n'o tɛ maa wɛrɛ sigilen Bamakɔ ka walima maa wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ k'aw bɛna kɛlɛ ban aw tɛ anw yɛrɛ ye aw bɛ se ka na kuma anw yɛrɛ cɛ ko kɛlɛ ban anw yɛrɛ dama de bɛ sigi n'anw yɛrɛ dama bɛnna kɛlɛ bɛ ban n'anw yɛrɛ dama ma bɛn maa kana kɛ kɛ nafolo ɲini yɔrɔ ye maa kana kɛ kɛ tuwa ɲini yɔrɔ ye k'a fɔ dɔw joli baara kɛ bɔn o bɛɛ bɛ dɔw kɛ sɔrɔ ma u k'o dabila o kɛ anw labɛn o tigɛ man ka kuma in minɛ a bɛ taa laban anw ta in na dɛ anw yɛrɛ dama bɛ mugu ci la n'anw bɛnna o de bɛ se ka kɛlɛ in ban n'anw ma bɛn cɛ o cɛ baara kɛ taa wari minɛ Bamakɔ ɲɛmaniw fɛ yen nɔ ko projet de l'olu se ka kɛlɛ in ban minnu bɛ boli boli la k'u bɛna fɔ ko dɔ ye ni fɛnw kɛ o tɛ kɛlɛ ban sira ye koyi u k'a lajɛ ko kɛlɛ ban sira ta yala jamana bɛ se ka basigi kuma dɔ b'a ka fɔ Bamakɔ anw da kuma di an ka bi anw bɛ se k'a fɔ wa n'anw y'a fɔ a perew bɛɛ b'anw bolo Faransi man ɲi anw bɛ kɛlɛ bila maa k'a se bila Faransi don nka n'i ko i bɛ Faransi yɛrɛ kɔfɛ an yɛrɛ ko jamanaden jugu minnu b'a la olu ni Faransi dugu dɛsɛ sɛ bɛ dingɛ kɔrɔ cɛ nka dɛsɛ sɛ bɛ dɛsɛ jigin jukɔrɔ o ye dugu dɔ kɛ falen dɛ ko baara kɛ ka yɔrɔ in na bi ni Faransi baara k'a kan an jamanaden jugu minnu b'u ɲɛfɛ olu de don an y'u yɔrɔ yɛrɛ bila maa k'a kolo guwan hali ni baara dɔw k'a bɛ kɛ bi kilo kelen anw ta tɛ maa sɔrɔ fila minnu b'a yɛlɛmana o kɔrɔ b'a jira kunnafoni baara kɛ bi o an yɛrɛ b'a fɔ Faransi de baara k'an ka kɛlɛ bɛɛ can bolo n'o tɛ sa t'an sɔrɔ ɲɔgɔn na n'i ye tasuma kɛlen kɛ ji goniya fɛn dɔ de b'u ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ tasuma tɛ ji goniya. An balona k'a fɔ ne tun ye Seni donso ɲɛma kan ye ka bɔ Lotankura basigi ni lafiya kuma min bɛ yen ni an bɛɛ lajɛlen b'o nɔfɛ bi Ala ka jamana in segin o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ buyaki wɛrɛ yɔrɔw ye olu ye kunnafoni d'a ma k'a fɔ kabini kunna Seningo yɛrɛ ka na kunungo fɛ tiɲɛ na Ala ka kan u jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka forow bɛ tigɛ u la forow tigɛlen b'u la wa i jɔ dama k'i ɲɛ bɛ maa ninnu ye u ka dugu bagabagali talen bɛ ka ɲɛ suma u bɛ wele min bila faso ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se ka bolomagɛn ta ka ɲɛ suma an bɛ fɛn min fɔ nin yɔrɔ in na fo an bɛɛ k'a faamuya ɲɔgɔn fɛ bi ni ɲin bɛ ka dɔn k'a fɔ an ka jamana marabaaw la bi an bɛ deli k'o fɔ a ye o ye anw de ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na k'u bɔ a kalama sɔnni gɛlɛya ka yɔrɔw sɔrɔ ka tila k'u bɔ a kalama o ye dɛmɛɲɔgɔnya de u ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kunbɛn an b'a fɔ k'u tɛ fɛn na dɛ an mago bɛ fɛn min na bi k'a fɔ ko fɛn dɔ de kɛra k'a sɔrɔ o ma kɛ o fɔra tan kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ hali bi u ka dɔ fara cɛsirijala kan jamana in basigi n'a lafiya n'o sabatira bi an bɛ deli k'a fɔ a ye fɛn fɛn ka d'olu ye bɛɛ b'u kɔ o de la Ala ka jamana yarabi Ala ne k'a basigi n'an bɔra ye siraban kasara dɔ kɛra min ye mawuludukɛlaw talen u natɔ la k'u ka so taw olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ k'u natɔ la min ye ka dɔn k'a fɔ mobili ye kasara kɛ ka ɲɛ ka gɛrɛ bilana o kɔni kɛra so ye mobili min y'a sɔrɔ n'o ye desansɛti dɔ ye ale kɔni pinɛ cira a kɛra so ye maa kelen ni tora la a kɛɲɛnabaw ɲɛna o kɔfɛ ko maa dɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔginen kunu ka kunnafoni wɛrɛ ma sɔrɔ olu la an bolo i yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ dɛmɛ don maa jɔnginɛw ma o dɔ ye n dɔ ma Ablaye Tarawele ka bɔ Joyila marabolo kɔnɔna na ale b'an bolo nɛgɛ kan e yɛrɛ jɔnni. Ne ye Ablaye Tarawele ka bɔ Kɔla Ngolosiwa. O bɛ mara jumɛn fɛ? Kɔla Ngolosiwa a bɛ Joyila ni Fana cɛ. An ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata tɛmɛnen in na ko mawuludukɛlaw bɔtɔla k'u ka so
ko mobili dɔ ye kasara kɛ ko ka maa dɔ di to a la ka maa fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ jɔngi a ko kɛra cogo di an bɔtɔ Mawudula ko ka so an kun bɛ Arizona de kɔnɔ an ye Arizona in ta joyi la tɔɔrɔ kɔni ma anw yɛrɛ sɔrɔ segu ni bila ni ɲɔgɔn cɛ an nana sɔrɔ mobili misɛnnin dɔ 207 an nana sɔrɔ ale bilen bɛ yen nɔ a kɔfɛ pinɛ de cira ka mobili kolonkolon ka jigin dingɛ kɔnɔ ka taa bin mɔgɔw kan an kɔni jigira ka bɔ an ka kari kɔnɔ ka taa mobili lajɛ k'a sɔrɔ mobili dalen don mɔgɔw kan an ye mobili wuli ka bɔ mɔgɔw kan an y'a sɔrɔ maa kelen kɔni tora a la maa o maa kun b'a kɔnɔ a bɛɛ joginna an ye maa kelen dɔrɔn de ye o bolila ka bɔ mobili kɔnɔ ka na don anw ka mobili kɔnɔ ka n'i sigi k'a ka telefɔni walaka walaka an y'a ɲininka ma se ka kuma quoi a tilara ka jigin ka t'u ka mobili binnen fa fɛ tugun kasara ɲani kɛra nin cogo la ani mobili dɔ de sera ɲɔgɔn ma walima pinɛ cira a yɛrɛ ma de pinɛ de cira a yɛrɛ ma ani mobili foyi ma se ɲɔgɔn ma a kɛra an bɛɛ lajɛlen bɔtɔ ko k'a so ka na an kundalen segu kan dingɛba de b'a yɔrɔ sira kɛrɛda fila fɛ ka sira ye kɔti de ye ni pinɛ cira yɔrɔ la ni mobili kɛɲɛ dɔrɔn i bɛ jigin dingɛ in kɔnɔ komi ne tɛ yɔrɔ ninnu dɔn mɛ a kɛni ka suru bilanna ka tɛmɛ segu kan maa minnu bɛ yen ni olu jɔnginen kunu n'a ye mobili ta ka bɔ olu sanfɛla la olu kɛra cogo di anw ye mobili walaka ka bɔ ka dɔ tun bɛ mobili kɔnɔ an ye sigilanw kari-kari ka bɔ ka o don ka o ta ka bɔ k'u da anw kɔni ka mobili nana k'a sɔrɔ a ko tɔ ma ɲɛnabɔ anw ɲɛna ye bilen ne yɛrɛ la ma joginnenw tun b'a la kosɛbɛ yɛrɛ de koyi ne yɛrɛ la y'anw miiri janya dɛ ala ko tiɲɛ a gɛlɛyara yɛrɛ koyi ne bɛ se k'a miiri bolikojugu de don wa ubiyɛn cogo yɛrɛ min don anw kɔni kɔni ma se ka nin faamu en tout cas pinɛ kɔni cira an bɛ kuma ni chauffeur de y'ale don ka dɔɔnin bɔ boli la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye dɔma Abdulayi Tarawele kan ye Joyila marabolo kɔnɔ na a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala min ye ka dɔn k'a fɔ an ka taa dɔɔnin dɔɔnin n'an b'a fɛ ka se joona ne ka bakɔrɔni mɔgɔ ko ka fisa foyi tɛ bɔlɔ la Ala ka hakili ɲuman d'a ma yarabi Ala kasara minnu bɛ yen n'an da b'a kuma na Ala k'an kisi kasara ma a ka jamana kɔnɔ na minnu bɛ yen n'u jɔnginen don Ala ka fiɲɛbɔda k'a bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ yarabi k'an kisi nin ɲɔgɔnna kasara ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Bamako kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na commune 3 kɔnɔna na k'a fɔra ko centre commercial bɛ bɔ olu fɛ yen tilani kɛcogo la ka taa n'o ye commune den fɛ o kɔni kɛlen bɛ mankan ye u ye fara ɲɔgɔn kɛ o fara ɲɔgɔn kɔnɔna na min ye ɲamuri ye ale ye ka dɔn k'a fɔ kulu in ma dɔ ye ale ye kuma min fɔ a la an ka lamɛn. Ni sigi kun ye fɛn fila don an ye kibaruya min sɔrɔ ni o kɛra yɛlɛma kura dɔw donna mara taabolo la n'a bɛ wele ko réunion territoriale tubabukan na an y'o kibaruya sɔrɔ tuma min na an y'a ye ko Jalakɔji ani Tigɛdo saba olu ye commune kelen yan nɔ nka an y'a ye ko Jalakɔji bɛ taa kɛ commune 1 quartier dɔ ye ko Tigɛdo fila k'o bɛ taa Yegebugu a yɔrɔ ka jan kosɛbɛ dɔw yɛrɛ bɛ yan nɔ olu farala ma se Jalakɔji o Tigɛdo fila olu ni Yegebugu tɛ jɛ foyi la an ka laɲini ye min ye depuis o kɛra o ma diya an ye an fana wulikajɔ daminɛ an ye wulikajɔ daminɛ an yɛrɛ sera fanga dɔw ma k'an ka kibaruyaw fɔ an ka kibaruya min sɔrɔla an fɛ Bamako a ma ban fɔlɔ quoi arrondissement an bɛna laban min an bɛ sɛbɛnw lase faamaw ma an ye dɔw lase ka ban halisa an bɛ dɔw lase tuguni kɔni an ye sɛbɛn lase gouverneur fila ma n'o ye Kulukoro gouverneur ni Bamako gouverneur ye an y'a lase ministre ma ministre yɛrɛ min chargelen don décentralisation an ye dɔ lase Kati commandant ba ma ka dɔ lase Kɔlɔnkɔrɔ commandant Jini ma ka dɔ lase Sangaribugu maire ma ka dɔ lase Jalakɔji maire ma o kun ye commune 9 ko la Sangaribugu ni Jalakɔji de tɔgɔ fɔlen b'o la projet de loi 2018 min taara justement nin kelen tɛ Jalakɔji kelen kun o tuma an fana hakili sera an badenw ma ni meeting nin kɛnɛ in kan n'o ye commune minnu bɛ Bamako lamini na n'a fɔra ko an bɛna kɛ commune 10 ye an da ser'o ma n'a y'a kɔlɔsi kɛnɛ in kan o tuma an ka laɲini ye laɲini kelen projet de loi 2018 o ka ta ba la o ka don ba la arrondissement ko in kɔnɔ an ye faamaw ɲininka cogo arrondissement ko nin ye wajibi ye arrondissement ko nin ye wajibi ye parce que faamaw ye kɔlɔsili min kɛ n'i ye commune ta commune 6 in ta ka maire ba ta maire bɛ kelenna bɛɛ la maire ba fana bɛ Bamako mais maire bɛɛ valeur de kelen commune rurale maire ani Bamako maire ba valeur de kelen donc n'o bɛɛ valeur de kelen ni ko sisan nɔ ko ɲamanko ko jɔn de kan ka kɛ commune maire ba ko maire ba b'a kɛ maire ba b'a fɔ ko commune maire b'a kɛ donc o la n'a kɛra arrondissement ye o lieu que o sama na kɛ a bɛɛ bɛ bila maire ba ka bolo kan district kɔnɔna la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yamori Sisoko kan ye o kɔfɛ kɛnɛ in kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ Mamadu Keyita ye ale yɛrɛ kumana ko in kun kan an k'a lamɛn. An b'a ɲini an ka autorité sɛbɛn in bɔra autorité yɔrɔ de la ka na se commune 3 kɔnɔna la o de la an ka laɲini ye min ye u k'a ɲini u k'u impliqué u k'u sen don nin baara in na kosɛbɛ walasa baara in bɛna taa wolo fitinɛ minnu na o fitinɛw ka se ka lasa sabula o bɛ baara in kɛra pour que ka marabolo administreli k'a nɔgɔya n'o bɛ kɛ olu yɛrɛ kan k'u impliqué a la fiɲɛ minnu sɔrɔla la ni fiɲɛ minnu bɛ se ka taa wolo ko wɛrɛ la ko min a bɛ se yɔrɔ la bolo tɛ se ka min kunbɛn u k'u impliqué a la an ka gouverneur yɔrɔ la parce que bi baara in ka segin ka se marabolo duguma yɔrɔw ma gouverneur jɔyɔrɔba de b'o la sariya fanfɛyɔrɔ la donc sariya ɲɛmaaw u ka u impliqué a la gouverneur yɔrɔ gouverneur ye restitution min kɛ ni anw bolo fili b'a la
o fili aka sigi ni sariya ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔla ye ka na restitution wɛrɛ kɛ commune kɔnɔla la an ka ɲɛma minnu kun bɛ yen commune ɲɛma minnu kun bɛ yen u ni olu ka jɛ ka restitution wɛrɛ kɛ fili min bɛ baara in kɔnɔla la min bɛ fili in corriger o kɔrɔ ye mun ye restitution kɔnɔ commune 3 quartier mugan hali ni seli tɛ bɔ min na o ka na fɔ an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka autorités fɛ o bɛ ɲini olu fɛ u k'u impliquer u k'u impliquer a dan bɛɛ lajɛlen la ayiwa n'o ma kɛ sariya de bɛ yen sariya bɛ bɛɛ de bolo wa sariya ye bɛɛ de ta ye anw bɛna sariya bolo fɛn o fɛn b'a to miseli kelen o tɛ bɔ commune 3 la an b'olu tɔgɔmaw de daminɛ quartier kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mamadu Keyita ye ka na se ma ka fisa wuli ka bɔ nka wulikajɔ min b'u fɛ senna bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ tɛ min ka dɔn ka fatɔ a minɛni o de ka nɔgɔ ka tɛmɛ a kunkolo dili kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔn ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kunnafonidilaw olu ka hukumu kɔnɔna na kunnafonidilaw ye faraɲɔgɔnba kɛ dɔ fana tɛmɛnen na o faraɲɔgɔn kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka wulikajɔ kɛ jɔyɔrɔ jumɛn de b'u la yɛlɛma jumɛn de kan ka don jamana ɲɛmaaw kan ka mun ni mun de kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra i ka dɔn faraɲɔgɔnba ye ka kɛ gafe min bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma waliyali de b'olu ka bolo kan yaasa ka nin bɛ lepɛrɛtikɛ d'a ma kunnafonidilaw ka ɲɛmaaya so la bi ɲɛmaa min bɛ n'i y'a sɔrɔ Banjugu Dante ale y'a ɲɛfɔ faraɲɔgɔn in kun ye jumɛn de ye an ka ɲɛmaa lamɛn. Atelen kun ye min ye walasa Mali kunnafonidiso u bɛ baara kɛ ni sariya minnu ye o sariyaw ni baara taabolo kura minnu talen don olu ka se ka tali kɛ ɲɔgɔn na o de kama an nana an sigi magistrature mɔgɔw b'a la société civile mɔgɔw b'a la presse mɔgɔw b'a la ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ min bɛ se ka kɛ sababuya ye an bɛ kuma fɛn caman kan i n'a fɔ journaliste yɛrɛ jɔnni bɛ se ka k'a ye jɔnni man ka se ka k'a ye i n'a fɔ tuguni yali journaliste kan ka se ka taa kaso la a ka baara hukumu kɔnɔna na wa ani ka kɛ ni téléso ni radio so gɛlɛya min bɛ olu kan o bɛ se ka wuli ka b'u ka cogo di ani jamana bɛ dɛmɛ min don kunnafonidisow la o dɛmɛ kan ka di cogo jumɛn na a n'a kan ka di jɔnni ma a n'a a wari kan ka bɔ min an kumana olu de kan an kɔni ye fɛn minnu kɛ a bɛ n'a fɔ proposition de don laɲiniw de don o laɲini ninnu dɔ bɛ taa gouvernement la dɔ bɛ taa CNT la jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ se ka ŋaniya ɲuman ta ka a ko waleya n'a waleyara o bɛ fisaya mais a waleyabaliya o jamana ɲɛmɔgɔw mais a tɛ se ka kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin ye tun ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba ye min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ cɛsirilen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kabini nana kunnafonidilaw ka ɲɛta ko kun o kun i ka a bɛ wulikajɔ k'o ko ju la an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn minnu bɛ yen n'u da kari kunnafonidilaw ni jamana yɛrɛ la yarabi Ala k'olu kɛ sababa ye ka se ka an ka jamana bila basi lafiya minɛ kɔnɔna na tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo u ka kan kelen na bali ta si n'an bɔra yen n'o tɛ baara in sɛbɛkɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ i bɛ kunnafoni baara n'i y'a sugandi ka ban o kɔrɔ ye k'e ye tasuma yɛrɛ de sugandi nɔgɔya kisɛ kelen t'a la wa i ka dɔn foyi tɛ sɔrɔ a la fana ka fara o bɛɛ lajɛlen kan o kuma bɛ maa caman kɛmɛ na o ye tan ye dɛ kunnafoni baarakɛlaw gɛlɛya bɛ na ɲini k'a fa foyi kelen tɛ sɔrɔ aw bolo a bɛ baara kɛ gɛlɛya finma de kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala nɔgɔyaba ye masa ramani Ala k'a bila nɔgɔya minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ an ka seko ni dɔnko bolo kan n'i y'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ yen n'ale ye arapɛr denmisɛnninw ye n'a bɛ dɔnkili kɛ u k'a ma ko Feiza wa i komi n tɛ arapɛri tɔgɔ dɔn n tɛ se ka fɔ cogo ɲuman na o Feiza in e ka ale tun welela fanga fɛ k'a ye fɛn dɔw kɛ k'a ma kɛ kɛcogo la k'a bɛ danbew ni taabolo lagosi o kɛlen kɔfɛ u kɛla k'u bolo bɔ a kan na min y'an ka kiiri dɔnba dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Musa Dirisa Gindo a ko kɛra cogo jumɛn de la ale y'i da tu a ko la an k'a lamɛn. Bogotigini dɔ ye dɔnkilidala dɔ arapɛri ko Feiza n t'a dɔn ni maa tɔgɔ don a ye kilipu bɔ ka nɛni jugu k'a la ka fɛnw kɛ mais ni n'o m'a minɛ k'o dilan jɔn b'a dilan c'est à dire que mara tɛ so kɔnɔ tugun bon a wulila ka taa tribunal la a lamɛnna a seginna ka na a lamɛnna kangari de dara ye fɛn min tɛ kaso la don parce que a yɛrɛ b'a kuma jugu bɛ sɔrɔ u bɛ don kaso la pédagogie de kɛra a kun k'a kalan k'a éduquer i ye min kɛ a ma ɲa wa i bɛ bila ka taa so tribunal yɛrɛ tilala k'a nɔti bɔ ka bila Facebook kelen kan pour que bɛɛ k'a ye parce que kalanyɔrɔ de don mɔgɔ kana sara o de kama yɔrɔbufima man kana dusuku kɛ maaw la an y'aw denw aw kɔrɔw n'aw dɔgɔ n'aw cɛw de o de kama n'a fɔra juge bɛɛ k'i hakili sigi an ka kuma man ca o mais munna bi an bɛ kuma parce que diɲɛ bɛ ka taa cogo min n'i ma kuma a tɛ dɔn bon ale bilasirala bi ka taa so ka kangari da ye n b'a dɔn a y'a faamu somɔgɔw y'a faamu n'o kɛra kelen na a bɛ dabila an ye Salif Keyitaw dɔn an ye Youssou Ndour dɔn yan u bɛ dɔnkili la f'i bɛ kasiw nɔfɛ u b'i labilasira mais ka t'i dafa nɛni na dɔw b'u jɔ non a ka taa Novelas u ka datugu nin ka kɛ tan o tɛ o an bɛɛ bɛ culture dɔ de kɔnɔ an bɛɛ mɔnna du dɔ de kɔnɔ téléphone ni bɔlɔlɔ kana to an ka fili an yɛrɛ ma ka mɔgɔw dɔgɔya usiw filɛ jɔlu ka baara de don mais ni biribali sɔnna o fana c'est une idée hali bi a ma nɔgɔya o Touré bɛ fo fan bɛɛ n'a taara yɔrɔ min procureur bɛɛ bɛ fo juge bɛɛ bɛ fo juge kelen-kelenna bɛ mana kɛ article tigi min b'a to an k'a bɛɛ ɲɛnabɔ c'est pour te dire que mɔgɔw k'u farati u k'a dɔn ko sariya bɛ yen an bɛ sariya dugu de fana na. an balodan k'a fɔ ni tun ye Musa Dirisa Gindo kan ye bila yɛrɛ ma i b'a dɔn n'o sabatira jamana kɔnɔ na n tɛ nin kɛcogo dɔn o fana caman bɛ yen o bɛ kɛ n ye fɛn ye
anga jamana kona na bi fa ka don bi ni bi fo anye kamani kuma jan ni maraw nu segira so dude ko ninga do ko ale tigiba ale la dude aka do ko tigiba ale la duti ka do ko ale fendo tigi no kera anga jamana kona na du chama be olu kelme bateme strawi ka so ke marata fo ikona na waibe disigoshi ye chama ve wal maduti chama ve ba soro ni taraka so fo ikilinte abisega kala turu feminga nyena bo wayra be dula mini ka do ga fo mimbo me ko yatigi olu tekli o de kama chama be eni de nga baba kuma da bu foto ko ni son folo bi mina were la ala ka klin manda ni mara segira so ka bela yele glay adobe do la nga yini fe o be ga suro fe ala ko akla sabati nambura yi ambalo nan ka fo Bamako mir district olu ye wuliga job do Kenya suro wuliga don kunte do de ka sega freke ajeruti ku tega de nyoma stra do ka sega wuliga jota olu bi sega yakuba yanga de mana kona na chogomina uyo ka franyonga yo franyonga kona na ubora ni ka tu nyeda keneka mi ka do ka fo America dangando eno e Fatma Traoré ukele ko fege kenenye aleba nyefwanye angalame ne mo gobla barala idara la chugochu akanyere ka wulga taga fle ngaka baramke eska yake surtout warde donala awni ajouté convention de signer pour ka Bamako sragla sisa no ubeka sira munu be commune kono ane région kono ubeka kalfa collectivité oula ogumu konala ane ajouté convention signer parce que ka barade sragla donc andandula pour ka sragla Bamako ka lafia samia dondala ambora kalaje bafo de poule ni bina do dinga kono fibi yo mobile kono sira mai o sira kene munun be no aya fie abe 300 km bo donc anye sira kene do tata ka programme ke no yo wase ko plan anye commune 2 anye commune 3 anye commune 4 les 6 communes de Bamako anye sira kene do ta ajeru to ko plan anye comme anyu bla barala atuma no samia kono samia jitigara sanno amena fle anyu bla baramina uya ke kase hakemina est-ce que akadanye ko ka chumna yako chugula domi ulaina amabo ko de ani ajerutu ani ADR ani direction générale de route ambere be nyogom bolobi parce que ambere be ka jeka baranke Bamako ko ka se ka lafia donc anana flebi baranke la ka se degré mena est-ce que animisi wasara est-ce que be mo baranyo ya bo vraiment se ka fobi ama fli ajerutu ka baranjo ya kelila parce que anyemi bi aya animisi wasara animisi wasa ça veut dire que anya nyini ufe ukaminke ubuka keka sa kerola donc ambu fola mais min wele madame ke population ka famni baraba ka ke ko la fiade kama am bebe sra no pratique abaro ngama no donc sra mana glamba nyini ufe uka sra no mine ko mo bolo kono fe sra be glano war mi uka impôt de donala mo yi war baga do famine kanga mine kanye donc sra no mine ko mutado sra no kere fe kanivo be abe fale no yamana ni samia wala ansoro nchola ni kanivo mabo ana stade lankanye jite jigi jibe le goudronka abe goudron knie mba ni population fait kanivo nunu c'est vrai amba labo moko na kenya mamboro te kanivo ni kanini ji atasraje abe na slaka do alna wardo slaka gla ni jibka ilaka slatenye do ambalo dan kafoni tu Fatma Traoré kaye obe baramina ni obe ka bla chesir mine kono ala ka kete o ko sinfe mi alibi meriba kona yi ambalona ka fo agiza zedo maiga alere ya fonyina ni mbara nunu meriba ka bara ubika keto jumende la angalame mairie et journaliste wele kamabi débat public loi de afo ni budget bike n'est-ce pas débat public ou kake ni meru nu yu ka budget voté donc ou ka jama wele ka fouiller voilà parce que lu de kanka impôt ni taxe sara donc ou kanka adon kawari na sarala akanka ke muye ou kanka donc ambe au débat de konobi mairie mo wele kana ka fouiller voilà anga budget dini 64 milliards à peu près donc investissement bala fonctionnement bala donc ni o wari sorala parce que population de kanka impôt sara mun kanka ke a befori bi ou exposé ke ka poste par poste charge poste ou ani recette poste ka beyiru la hein donc mo fana bala ka kuma hein ka ou ba fe mun ka ke mun ye suku kon na mo mun ye transporteur ou n'est-ce pas mun ye moto taxi ko ani mo were ou beyi hamina ko fo beyi la ni budget ni la ni meru no ils ont tenu compte d'eux hein ni lu ka fan jati lendo budget kon donc au de loi de afo hein abe sharia kono ni débat kan kake donc ambo o comme d'économie so madina ambalodan ka foni tu agiza zedo maigani tu alika uya foto mina war membe nata fa donaka donc ngani ke adobe dola gelami pma banda ambe bo kadri konna la yarabi alaka basin lafia kasega onna anga danyona ani baraw ka tu srafe no kera nyine fembe ga sorofe alaka keti namburai anga jamana konna na bi
CEDEAO tun ye maaw ɲɛma dɔw bila ka na an ka jamana kɔnɔ na o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la dɔw ko kala ka ta dɔw ko a kana ta Ismail fana ye jateminɛkɛlaba ye an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ salen ma Ismail fana ne ko kalata min kuma bɛ senna bi ani an ka jamana kɔnɔ na mun yɛrɛ de kan ka kɛ an bɛ mun fɔ dɔrɔn Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi Maliyɛn bɛɛ kan ka kɛ fa kelen ba kelen an ka yɛrɛko bɔ a ko la pewu ni ma ɲɛ i bɛ taa élection kɛ o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen an dun bɛ ka taa taabolo min kan sisan jamana ko kuma an bɛ se k'a fɔ ko yɛrɛ de tɛ yen fɔlɔ CEDEAO ye nali min kɛ CEDEAO nana ka baara de kɛ a dernier mot bɛ jɔnniw bolo o ye an Maliyɛnw ye c'est vrai an bɛ CEDEAO tɔn kɔnɔna la o CEDEAO kelen tɛna se ka foyi fo ka sariya kɔnɔ ko an Maliyɛnw tɛ mun dɔn o cadre kɔnɔ tiɲɛ don date an ka fanga bɛ sigi wagati min na n'o ye an ka président ka to vice président la an ka ɲɛmɔgɔ de y'a yira k'a fɔ délai mun bɛ yen olu de ye a ka pousser ka taa bila délai in kɔnɔ ni CEDEAO yɛrɛ y'i sinsin a kan o ye tiɲɛ mais Mali bɛ don min na ko bi an mɔgɔ foyi tɛ élection na n'i y'a mɛn i bɛ taa élection kɛ basigi de bɛ yen maa minnu yɛrɛ bɛ ka wuli ko ka taa élection kɛ o a maa kelen jɔn bɛ yen k'a bɛ se ka mobili ta ka taa fa jamana kan ka taa kuma n'u ye dɔrɔn ko élection kana kɛ nin date la o tuma a y'aw labɛn a jɔn kelen bɛ se ka kɛ di an ka taa élection la an ka taa élection na ni président civil nana sigi o olu bɛna jɔn de bila ka taa terrain na kɛlɛ la an ka sɔrɔsiw tɛ n'a fɔra k'olu sɔrɔsi kelenw yɛrɛ bɛ fanga la k'u bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ a bɛ ka ɲɛɲini u bolo o kana ka Maliyɛnw na sɔmi ka dɔn k'a fɔ k'o de kun tiɲɛnen yɛrɛ don an bolo ka se niveau min ma k'o kun dogolen b'an na donc n'a fɔra ɲinili bɛ ka k'o la ka se ka an ka cɛbalo la bɛn kura ye ka kɛlɛ fanga d'u ma n'aw bɛ presse la an dala k'an ka taa élection na vraiment an tɛ se ka taa élection na ni kan kan maa minnu ka buguw bɛ ka jeni maa minnu ka forow bɛ ka jeni maa minnu musow bɛ ka sa u denw bɛ ka sa an b'a ɲini u fɛ ka ɲini olu la an ka taa élection na an ka taa élection na maa minnu bɛ t'olu sécuriser o y'an ka militaires de maa minnu bɛ taa kɛlɛ kɛ o y'an ka militaires de olu si tɛ taa n'a fɔra k'olu yɛrɛ b'a kunna ka ban a ye ko t'u bolo Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni maa fɛn fɛn ko démocratie ka di maa si tɛ militaires fɛ fanga la hali ne yɛrɛ mun bɛ kuma na tan militaires ka to an kunna fanga la ne t'a fɛ mais ni seko t'i den ka dugulatigɛ la i b'a ko Ala ka se n'a ɲuman a y'a to militaires ka sira dɔ d'a ma sira min bɛ se k'a to an balimaw bɛ se k'u ka sɛnɛ k'u fɛrɛ ma matériels bɛ ka san mais mun fɔ Maliyɛnw ye u k'a faamu Mali bɛ janfa de kɔnɔ diɲɛ mɔgɔw ka janfa o bɛ taa laban mun ma an si t'o danyɔrɔ dɔn an ka hakili to jamana in na n'an yɛrɛ kɔ ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na subaga kɛlɛ dɔw tɛ ɲinɛ dɛ wagati bɛɛ u bɛ se ka bɔ ni fɛɛrɛ dɔ ye ka an susu jamana in kɔnɔna la il faut que vigilance ka kɛ Maliyɛn bɛɛ la maa minnu bɛ wuli ka jɔ la an tɛ la k'an ka taa élection na an b'a f'u ye dɔ kɛra kuma na ten an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in kɔnɔ a bɛ ka se niveau dɔ la ne yɛrɛ Ismaila fana bɛ yɛrɛ ɲininka n'u tɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ nɔfɛ parce que mun mana wuli ka pression kɛ ni jɔyɔrɔ ko nana proposer ye i b'a ye k'a fɔ u ka kulekuleba o bɛ bɔ an da la jɔyɔrɔ tɛ se ka di bɛɛ ma o dɔw yɛrɛ bɛ baara kɛ dɔ b'a tɔnɔ sɔrɔ hali ni mɔgɔ bɛ wele jɔyɔrɔ ko la a tɛ k'olu yɛrɛbakun ye an bɔra o phase yɛrɛ de kɔnɔ pewu o kɔni o baara yɛrɛ de pewu an minnu ye an ka révolution kɛlɛ kɛ ko ka fanga yɛlɛma an ka Mali lajɛ an ka duwawu kɛ hali bi an ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara an ka centre kan an ka finitigiw dɛmɛ cogo min na an masa minnu bɛ togoda la olu ka se ka taa dɛmɛ k'a fɔ Asimi Goyita ye président fɛn o fɛn bɛ se ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ sisan volontariat de don volontariat kɛ jamana in ka se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔna la an balɔrɔ k'a fɔ Ismail fana ni tun y'ale kan ye ko min tɔ ka kuma tɛ jate sogo bosonyɔrɔ la caman b'a fɔ ten nka an bɛ fɛn min fɔ n'a ko ko nin ye fiye citɔla y'a la a y'a jan don fiye la a kana cɛ la n'a m'o lamɛn ni fiye cira e ka dɔn ale yɛrɛ y'o ka fara minnu bɛ sogo baara la a dunni bɛ gɛlɛya bolo dɛ kuma caman an bɛ nin f'u ye anw ye lamɛnnikɛlaw ye wa an ye kumakɛlaw ye fana ka tila ka jatew minɛ ka hakilila caman d'u ma kɛrɛfɛ n'o baaraw sigira sen kan a bɛ kɛ sababu ye an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya min bɛ yen fura bɛ sɔrɔ a la n'o tɛ sigikafɔ minnu bɛ bi a fɔra bi k'o dira o conseil ma jama fanba ko k'o ye nisɔndiyakoba ye ko ka kuma ni marifatigi jɛkulu ye u ka na ko u ni faso k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nka o n'a tabalile kɔnɔ a caman b'a f'i ye kɛrɛfɛ maa minnu kan ka bila baaraw la n'olu b'a yɔrɔw dɔn walima olu de kan ka se ka sira sɔrɔ ka don u k'u hakili to olu la n'u n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kana kɛ foyi ye u k'a fɔ dama misaliya la ne ye faso ye yɔrɔ min ye misaliya ne bɛ dɔgɔnɔma yɔrɔ la e bɛ se ka kuma dɔgɔnɔ fɛ u bɛ sɔn u k'a ɲɛna tɔmɔ u bolo kan n'o kɛra baara min filɛ ye a baara a bɛ kɛ baara ye baara min bɛ yen n'a bɛ bila laɲini minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten an ka jamana k'a kolosuma san wɛrɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi t'an ka jamana fansi fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taga siri jamana ka binganiya wale dɔ kɛra siri jamana ka ka maa 14 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na kɛra bombardement dɔ senfɛ siri jamana kɔnɔ kunu araba n'an bɔra yen an taga Ethiopie jamana ka basigi bɛ ka na dɔɔni Ethiopie jamana ka ni waati na o kɛra sababu ye avion ka yala
yala yala dɔ senfɛ a ye gosili dɔ kɛ o kɛra ka denmisɛnninla ka mɔgɔ 3 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ni ka maa 10 ɲɔgɔn k'olu jogi n'an bɔra an taga Libi jamana kan kabiri Mohamed Kadafi ale ka fagaliw kɛli Libi jamana dɛsɛra ka basigi kelen kan ni waati na manimafatigi jɛkulu fɛ n'an bɔra an taga Nigeria jamana kan bingane wale dɔ fɛnɛ kɛra Nigeria jamana kan ka maa 43 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na kɛra sugu dɔ kɔnɔna na Nigeria jamana kan an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kundi dɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala basigi ni lafiya ala k'o sabati a ka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na k'an ka jamanaw k'an bɛɛ lajɛlen bila lakana o ni basigi o minɛ kɔnɔ na ni ala sɔnna ma sini aw ni siri kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wa ni ala sɔnna ma min dɛnɛ nata ye mawuludu denw ye o ye n'o kɔni kɛra don somini ye i n'a fɔ a bɛ dɛgɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ o la aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tarata don de o tuma k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn